amina boka mɔgɔ fɛ de ni fɛn ye kuranɛ suran fila min n'a bɛ nafa kɛ n'o de ye suratul fatiha n'o ye alhamdu ka taa se wala dalina ami ani suratul kawsara n'o ye inna atinakal kawsara fo ka taa se a laban ma a suran fila ni maa min y'a kɛ n'i y'a kɛ k'i to position na ala bɛ sɔn ka yɛlɛma don i ka ko la ala bɛ sɔn k'i wasa ala bɛ sɔn k'i kɔrɔta i n'a fɔ i yɛrɛ b'a ɲini cogo min fatiha b'i jija k'ale sɛbɛ 15 jate la n'o ye siɲɛ 77 i bɛ suratul kawsara sɛbɛ mujibu adadu la n'o bɛ bɛn siɲɛ 55 ma mujibu do mahabba do a bɛɛ b'a kɔnɔ o tuma i bɛ nasi fila in fara ɲɔgɔn kan n'i ye nasi fila in fara ɲɔgɔn kan i b'a tila fila i tila kelen i b'a ni fini de tobi an baw min tobi n'an b'a fɔ ma ko fini mɛ fini na sogo sogo ka di ye k'a daminɛ basogo sagasogo misisogo i bɛ se k'a bɛɛ dɔ san koloti min na i b'a n'a tobi i b'a dun walima ni sɛ de ka di ye kami de ka di ye pigeon de ka di ye k'a ni sogo kɔni tobi maa dama n'i ye silamɛ sogo min bi dun silamɛya sira kan o tuma fankelen min bi to i b'i jija i bɛ parfɛn kalite 3 ɲini ka kɛ a la parfɛn dɔ bɛ yen an b'a fɔ ma ko LTC ani sanjako ani kami i b'o dɔɔni tontoni nasi na i b'i jija k'i farikolo mu a la ka bɛn tile 20 ma walima su 20 nin kɛlen kɔfɛ ni ala ni alakira sɔnna fɛn da kun tɛ dɛ i bɛna dalibasa n'o ye nin baara in kɛlen kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ nafa ye ala k'a kɛ barika ye